balimaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka Allah subhanahu wa ta'ala deli yarabi ala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen ye. An b'a fɔ aw bisimila aw ka kɛnɛ kɔnɔ n'o ye an danbe. An danbe an y'a fɔ aw ye ka tɛmɛ kɛnɛ don kɛnɛ min bɛ an ka fɛnkɔrɔw fɔ an ye ka se an ka maakɔrɔw ma ani an ka dɔnnikɛlaw la fɛnkɔrɔ minnu tun bɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in laadakɔrɔw ani maaya tun bɛ kɛ fɔlɔ cogoya min na ka taa se an ka laadala ko caman ma a b'o ko fɔ. O hukumu kɔnɔna na bi hayi sisan an danbe kɛnɛ kɔnɔ ani maa min bɛ ɲɔgɔn bolo maa dogolen tɛ kɛnɛ in kɔnɔna na n'o ye an karamɔgɔ Abilaye Kulubali ye ni bɛɛ lajɛlen k'a ma ko Bɛlɛdugu Abilaye. Ale ni an ye nin kɛnɛ in ɲɛnɛmaya tuma caman waati caman o hukumu kɔnɔna na bi an y'a bisimila an n'a bɛna jɛ ka masalaha fɛn min ni bɛɛ lajɛlen mago b'a la bi sabula maa caman bɛ a nata ka nin ko ninnu ɲɛdɔn walasa olu yɛrɛ bɛ se ka taa sira min na u ka se k'a dɔn nka yan'o cɛ an b'a fɔ an karamɔgɔ i ni ɲɔgɔn tuma. Alhamdulillah rabbil alamin. An karamɔgɔ an y'a kanu bi ka s'i ma ka jɛ ka musala i ka n'i ye fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ni bamanankan na dɔw b'a fɔ lasigili ɲɛ kan dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko bolokoli maakɔrɔw bɛ hakɛ to walasa ka se k'a dɔn fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogoya min fɛɛrɛ jumɛn tun bɛ tigɛ a la ani fɔlɔ an tun b'a ye ayiwa mɔgɔw tun bɛ kafo k'u denw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ o laada ninnu a tun bɛ kɛ cogoya min na i ka se k'i da se a la ka walawalali kɛ min b'a to faamuyaw ka se ka sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na n'o tɛmɛna ɲininkali tɔ minnu bɛ yen ni ala sɔnna ma an da bɛ s'a ma kelen kelen k'an karamɔgɔ ɲininka o la. An bɛ ala tɔnɔ ka ala barikada n bɛ aw yɛrɛ fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la nin kɛnɛ in kan n bɛ aw fo dandi foli min na k'aw fo ka taa ka segin Jalo ye ɲininka o min na o diyara n ye n b'i fo kosɛbɛ n b'i fo dandi foli min na i ye ɲininka o min na nin ye kumaba de ye i ye kuma min fɔ tan nin ye kumaba de ye an bɛ ala tanu ka ala barikada n'i ko ko fɔlɔ bolokoli cogoya lamɛnw ka hakɛ to kuma n'a fɔ cogo de don voilà donc fɔlɔ n y'a f'i ye den ni fa ka to ka sigi ka baro kɛ n y'a yir'i la a ka ca ne ni n fa bɛ baro kɛ kuma caman na voilà donc fɛn caman bɛ yen an y'olu dɔn o cogo la n'i ko bolokoli cogoya anw fɛ yen burusi kɔnɔ an b'a fɔ ko manden ni waati dɔw kun sera san mana yɛlɛma sisan ni samiya jara sisan donc dutigi olu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ bon ɲinan samiya jara an ye suman sɔrɔ ɲinan an k'a lajɛ an ka denw sigi nɛgɛkɔrɔ n'olu ye ɲɔgɔn faamuya o la sisan o kuma bɛ taa se dugutigi ma ni kuma sera o ma sisan o fana bɛ i sigi a bɛ hakili munumunu o kɔnɔna na a bɛ dɔnnibaaw wele komi ɲinan san a bɛ cogo di aw ka ko cogow la n'olu y'a yira k'a fɔ ɲinan san ka di dugutigi fana bɛ ci bila dugudenw ma k'a fɔ ɲinan san ka di o tuma dɔnnibaaw fana a b'u ɲininka don jumɛn de ka di fana ɲinan san kɔnɔna na dɔnnibaaw fana o ni dugutigi bɛ o kuma kan a b'o ɲɛfɔ ɲinan k'a fɔ nin don de ka di ɲinan dugutigi fana m'o lase dugudenw ma bɛnbɛ ko ka se o don kan k'a fɔ nin don in na an ka denmisɛnw sigi nɛgɛkɔrɔ cɛmanninw mɔgɔ minnu bɛ wolofilanw ye minnu ye kalo kelen denw ye ka taa se fo san kelen denw ma sisan sa donc dugu bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ a ka dugu numuw wele u bɛna denw sigi nɛgɛkɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ gurupu kelen na filan kelen na dɔw bɛ taa fɔ mɔgɔ 100 ni kɔ la i y'a faamuya dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ dɔw bɛ taa fɔ mɔgɔ 100 ni kɔ la i y'a faamuya o misali la yɛrɛ anw yɛrɛ ta waati la anw sera nɛgɛkɔrɔ ka sɔrɔ anw mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 16 i y'a faamuya bon a b'a sɔrɔ fana i sera san hakɛ dɔ ma parce que pour que i ka se nɛgɛkɔrɔ fɔlɔ f'a ka sɔrɔ i sera san 15 san 16 fo san 18 ma i ye n faamuya fɔlɔ ni i sigira nɛgɛkɔrɔ san min o san yɛlɛma i fa bɛ muso d'i ma
i y'a faamuya voilà donc mais nin bɛɛ la ni aw farala ɲɔgɔn kan sisan ka bolokoli kɛ waati min na a bɛ taa bila dɔ de ka so kɔnɔ sani o don cɛ aw minnu kan ka boloko a bɛ lɔgɔ de ɲini ka taa bila dugu mɔgɔkɔrɔba dɔ fɛ yen a bɛ fɔ o ma ko zɛmɛ o ka du kɔnɔ donc n'a bɛ boloko fana a don a bɛ kɛ fayiri kuma u bɛ to tobi a bɛ fɔ o cɛfarin to o to in a b'o daga kɔnɔ dɔrɔn ka k'a kun i y'a faamuya a kalamanba a b'a dun n'i sera k'o dun k'o tuma k'i ka cɛfarin ye a fɔ ko cɛfarin to i y'o faamuya bon o kɛnɛ kan n'i ma se k'o dun o ma nɔgɔn dɛ i b'o don diyagoya de a kalama i b'a dun diyagoya de don i bɛ forcer i b'a dun de i bɛ wuli aw taala wuli fayiri waati kana a waati nɛnɛ ka bon kosɛbɛ a bɛ k'o waati de nɛnɛ fanga ka bon waati min na a bɛ k'o waati de i y'a faamuya donc ni o fayiri kelen a b'o dumuni kɛ dɔrɔn a bɛ taa kɛnɛ ma mɔgɔw bɛ taa sigi nɛgɛkɔrɔ dugu so kɔfɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ b'a dama a bɛ taa yen dugu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen i y'a faamuya donc o fana sen fɛ min ka kɔrɔ min ye i y'a faamuya mɔgɔ min ne ka kɔrɔ bɛɛ ye e de fɔlɔ bolo bɛ ko bon o yɔrɔ fana na u b'a jateminɛ parce que kuma dɔw la i ni fa bɛ se ka sigi nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛ cogo di ne den ani ne dɔgɔnin n'olu ye boloko sisan o tɛ den ni fa ye sa wa voilà donc o yɔrɔ la fana min ye fa kundaw ye olu ye fɔlɔ ka boloko pour que sɔgɔli kana kɛ aw ka kɔrɔ a ko la aw min ye fa bonda mɔgɔw ye aw bɛ fɔlɔ ka boloko i y'o faamuya ka sɔrɔ ka kɔrɔtɔgɔdenw k'o tugu la sisan i y'a faamuya bon o so kɔnɔ a bɛ taa sigi bila mɔgɔ min fɛ yen o tun ye cɛkɔrɔba ye min na hakili sigilen don kosɛbɛ bɛɛ ka danaya b'a kan i y'a faamuya u bɛ taa maraw de fɛ yen nɔ o so in kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko kalanbulon o ye kalanbulonba de ye i y'o faamuya o kɔnɔna na a bɛ dege ladon cogo la i kan ka mɔgɔ bonya cogo min na i y'a faamuya i bɛ dege o la ani jogo dɔw bɛ yen olu bɛ don i la o dɔ ye jumɛn ye sisan mɔgɔ min bɛ aw kɔrɔ sisan ni an b'a fɔ ko zɛmɛ o zɛmɛ in o bɛ ko caman kɛ pour que ka aw kɔrɔbɔ k'a lajɛ o dɔ ye jumɛn ye sisan ale bɛ na suman dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ suman ka di bɛɛ ye voilà a bɔra dɔw ka so kɔnɔ ale b'o dumuni ta ka sigi kɛrɛfɛ donc a b'a kɛ i n'a fɔ a t'a kalama tuguni donc n'o mɛnna a bɛna lajɛ n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'o dumuni kɛ e bɛ dɔn a bɛ f'e ye ko jogo ɲuman t'e la kab'i ye fana jogo bɛ don i la yen nɔ k'a fɔ i ye nin min kɛ nin tɛ kɛ i y'o faamuya misali la sisan o dɔw fana tun ye jumɛn ye mɔgɔ dɔ nana sisan zɛmɛ yɛrɛ bɛ se ka a farlafini yɔrɔ dɔ bɔ a la k'i sigi i y'a faamuya donc ni e mɔgɔ min fana ko ko k'e ma nin yɔrɔ ye nin ye wa n'i y'o fɔ o b'a yɛrɛ ta ka fiɲɛ i y'a faamuya donc n'i y'o fɔ dɔrɔn a b'i yɛrɛ directement k'a fɔ e ye min fɔ o tɛ fɔ o tuma a b'i yɛrɛ e la k'a fɔ e da ka fiɲɛ o man ɲi o dɔ fana ye jumɛn ye a bɛ na ka na fɛn dɔ bila sisan a bɛ se ka kɛ wari yɛrɛ ye a b'a bila i y'a faamuya a bɛ taa i munumunu n'a nana ka na sɔrɔ fana o tɛ yen mɔgɔ min y'o ta o bɛ dɔn i y'a faamuya donc ne y'a fana dɔrɔn k'a fɔ e y'o ta a bɛ fɔ ko e ye nin min kɛ nin ye bolola fiɲɛ ye o tɛ kɛ o tɛ jogo ɲuman ye i bɛ kalan o la ye fana k'a fɔ a y'o min kɛ o tɛ kɛ i y'o faamuya donc kalanbulon de tun do fɔlɔ o so in kɔnɔ karamɔgɔkɛ ko caman bɛ yen dɛ i bɛ mɔgɔ bonya cogo di i bɛ dogo bɛɛ la ni mɔgɔ nana sa min si ka kɔrɔ aw ta ye a donna dɔrɔn a bɛ girin k'a tigi fo de a b'a fɔ cogo di a bɛ boli de ka taa nɔngɔkuru turu duguma a na kunbere o y'a tigi folen ye i y'a faamuya donc hali n'i bɔra sisan o so kɔnɔ o jogo minnu donna i la i b'olu appliquer o diyagoya de ye i y'a faamuya donc dugu kɔnɔ dugu bɛɛ de don o cɛkɔrɔba min bɛ bila u kɔrɔ karamɔgɔkɛ i b'a sɔrɔ a b'u mara n'a fɔ a yɛrɛ wolodenw cogoya a kɔnɔ jɛlen kojugu jogo ɲuman a b'olu don denw na o so de kɔnɔ i y'a faamuya bon
ni a ye waati kɛ sisan tile 15 kalo kelen a b'o kɛ so kɔnɔ yen mɔgɔ si tɛ taa i ka so dɛ bɛɛ bɛ so in de kɔnɔ yen dugu bɛɛ bɛ yen bɛɛ ka mɔgɔ bɛ yen donc dumuni bɛ bɔ du bɛɛ kɔnɔ ka na fana yen de a bɛ jɛ ka dumuni kɛ bon yen tin bɛ don a cɛ fana parce que ni mɔgɔ bɛ jɛ ka ko o ko kɛ karamɔgɔkɛ o hinɛ de ka bon kosɛbɛ i y'a faamuya donc a bɛ jɛ ka dumuni kɛ dumuni bɔra ninnu fɛ a bɔra ninnu fɛ o taara a bɛ kɛ ɲɔgɔn kan de a b'a dun ɲɔgɔn fɛ o fana tun ye jogo dɔ de ye ka don mɔgɔw la i y'a faamuya donc i b'a fɔ de ko a so in a fɔ ko kalanso o ye kalanso yɛrɛ de ye i bɛ jogo ɲuman o bɛ don den na yen nɔ de i y'a faamuya o waati kalanko tun tɛ yen nɔ k'a fɔ ekɔliso bɛ yan o tɛ yen nɔ dɛ i bɛ kalan jogo bɛɛ lajɛlen na yen de i y'a faamuya ni a kɛnɛyara sisan a bɛ bɔ o don o fana o ye ɲɛnajɛba de ye o kulonkɛ de ye fɔlɔ mɔgɔ min ni an ko ɲɛfilatigi kankara bɛ da i ye k'a fɔ heyi numukɛ bɛna nin don kana don sen nɛgɛkɔrɔ o tuma ni min bɛ se min ye k'o to so i kana na yan nɔ o bɛ fɔ bɛɛ ɲɛna fɔlɔ ko kuma ca ni e min ye i tugu ka taa ni sira wɛrɛ ye o tuma i ye kungosi den ma i y'a faamuya o kankari tun bɛ da bɛɛ ɲɛna mais ala ni adamadenw bɛ ko kɔrɔ min kɛ dɔw b'u bila o saro la ka taa o la a bɛ fɔ o don o tɛ da mɔgɔ wɛrɛ kun o b'i da i yɛrɛ kun ye o ye ni den kunko ye o b'i da i kun ye o de kosɔn ŋaniya juguya man ɲi i y'a faamuya bololi kɛnɛ kan karamɔgɔkɛ n'i bolokora ka bɔ o kayɔrɔ ka ban o don de a bɛ fɔ ko cɛbakɔrɔ k'i farala cɛw kan o don i fa ye wajibiya ka marifa d'i ma k'i dege a cicogo la ka kulusi kelen ma ani dulɔki kelen banfula kelen o de la filankuru b'a fɔ ko ne ni karisa an ye banfula ta ɲɔgɔn fɛ ou bien kulusi ta ɲɔgɔn fɛ ainsi de suite i sigi y'a faamuya donc aw mana kɛ cogo o cogo la aw tɛ tunu ɲɔgɔn na cogo si la i y'a faamuya n'i mana mɛ don dɔ e de bɛ n'i sigi k'a fɔ karisa ni karisa ne ni ninnu ye filaw de ye ko awɔ ne ni karisa anw ye filaw de ye o b'i sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen sigira nɛgɛkɔrɔ ɲɔgɔn fɛ mais k'a fɔ karisa ka kɔrɔ ni n ye yɛrɛ yɛrɛ n'a y'o kuma caya a bɛ taa faw de fɛ yen nɔ bɛɛ b'aw fɛ yen nɔ mais an ye filan ye kɔni i b'o fɔ i y'a faamuya bon olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛ bonya de kɔnɔna na parce que ɲɛ b'a la fɔlɔ cɛkɔrɔbaw u ye adamadenya dilan ni hakili de ye i y'a faamuya ni denmisɛnnin sisan o waati n y'a f'i ye a bɛ kɛ k'a sɔrɔ i si bɛ san 10 kɔ de la i y'a faamuya n y'a dɔn parce que o kɔnɔna sani ka se k'a daminɛ i wolodon na ka taa se bolokodon ma jogojugu sugu o sugu bɛ yen nɔ i tɛ se k'o kɛ parce que i bɛ taa bolo o ye san 18 san 17 donc i b'i bolo ko dɔrɔn san yɛlɛma o b'i muso d'i ma i y'a faamuya donc fɔlɔ musow b'u kali kun sɔrɔla so cɛw fana bɛ ten nɔ fɔlɔ cɛw b'u kali ko mɛ so i sigi y'a faamuya mais diɲɛ ko ka ca koyi fɔlɔ la ni aw nana boloko n y'a fɛ o don de i bɛ fara cɛw kan k'i kɛra cɛbakɔrɔ dɔ ye i y'i faamuya donc ni aw n y'aw f'i ye cogo n'aw bɔra sisan farasiko bɛ bolo la mais olu bɛɛ lajɛlen tun ye ka jogo fasa dɔw de ye pour i balimasaraw bɛ na i sinjiw bɛ na ka bɛɛ dilanni bɛɛ bɛ na ka fara ɲɔgɔn kan donc o don i bɛ kalan jogo caman na o don fana labɛn cogoyaw bɛ yen nɔ o dɔ ye jumɛn ye anw fɛ yen nɔ ni i tilara nin bɛɛ la waati min na an b'i kalan ko caman na kɛlɛ cogo b'o la i sigi yan faamuya i bɛ kala fili cogo min na o bɛ yir'i la bon bamanan laraw bɛ yen nɔ fɛnw bɛ yen nɔ tukɔnɔ fɛnw bɛ yen nɔ olu bɛ yir'i la fana k'a fɔ nin ye nin ye nin ye nin ye nin ye nin ye o b'a sɔrɔ kabini wolola m'o ye ɲɛna o bɛ taa yir'i la tu kɔnɔ yen nɔ k'a fɔ i fa o segin bɛ nin de kan nin ye nin ye nin ye nin ye an danbe ye nin ye o ye nin ye o ye nin ye i y'a faamuya bon
karamɔgɔkɛ olu bɛɛ lajɛlen na n y'o f'i ye cogo min na dugu bɛɛ de bɛ jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ donc aw min jɛra ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan aw fana denw bɛna se don dɔ fɛ muso furu ye ainsi de suite donc filanw olu tun bɛ yen nɔ fɔlɔ a bɛ jɛ ka tɔnci bɔ ɲɔgɔn fɛ dugu kɔnɔ waati dɔ dugu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka foro kɔnɔ i ye sigi faamuya a bɛ fɔ ko tɔnci o waati la n'i ma boloko o tɔnci ninnu i tɛ taa olu la ayi i y'a faamuya n'i bolo ka don min na i tɔgɔ bɛ sɛbɛn ka fɔ a fara dugu cɛw kan o tuma fɔlɔ kɔnɔ taa fɛn o fɛn bɛ sa dugu kungo la i bɛ wuli o la i y'o faamuya bon fɔlɔ bolokoli la a tun bɛ kɛ kalan kɔnɔ de kalan ka jogo don denw na donc hali n'u bɔra sa u fɛ yen u ka du kɔnɔ sa o jogo kelen b'u la o b'a sɔrɔ fa fana parce que fa y'a dɔn min f'u ye nɔ fa b'o dɔn donc n'u nana fana fa fana o sira kelen minɛ de i sigi faamuya a ye point min zɛmɛ da o tɛ ne kan ye dɛ o tuma a ye min fa o tiɲɛ de an bɛ t'o sira de fɛ donc dutigi fana bɛ a ka duden mara n'o sira kelen ye ka taa. An ka ɲininkali filanan bɛ min kan o ye an b'a ye sisan bolokoliw bɛ kɛ joona u bɛ kɔn ka denmisɛnninw boloko joona yalima o min filɛ nin ye ani fɔlɔ ta différence jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ i ka kuma kɔnɔna na an ye kɛ fɔlɔ faamuya la san 18 fɔlɔ maaw san 16 o dɔw tun b'o sɔrɔ k'a sɔrɔ u ma ayiwa lasigi o kɔnɔna na juguya caman bɛ o tɛ se k'o lakodɔn mais an yɛrɛ kun b'a dɔn an bɛ waati min na i ko bi denmisɛnninw san 15 san 16 bi an bɛ waati min na dentigiw de don o la yalima est ce que lasigini in ka kɔn ka kɛ a ma na ni kɔlɔlɔ ninnu dɔ ye ani juguya ninnu a ma na n'u dɔ ye wa. n ye kuma kelen min fɔ tan o de don sisan den de ye boloko kaba wolodon o ye kojuguba de fɔlɔ i y'i faamuya mɔgɔw ka hakɛ to hali cɛ ko problème yɛrɛ a ka denmisɛnnin sɔrɔ o dɔrɔn de don fɔlɔ i bɛ san 100 kɛ k'a fɔ ko cɛ ko kungo b'i la o t'i sɔrɔ fiyewu mais denmisɛnnin n'i y'a boloko a fitinin i cɛkɔrɔba yɛrɛ mana boloko a bɛ degun dɔ s'i ma degun min s'i yɛrɛ b'a dɔn den fitinin c'est à dire fɛn dɔw bɛ yen a tɛ se ka ku i y'a faamuya ni den fitinin boloko nɛrɛ dɔw bɛ fɛn na a bɛ kɛ sababu k'olu faga i sigi y'a faamuya parce que fo a ka sɔrɔ jeli bɛ se ka bɔ adamaden na hakɛ dɔ de la i y'a faamuya dimi dɔw bɛ yen nɔ ni si sera hakɛ dɔ ma i b'a ku a tɛ fɛn k'i la o ye adamadenya cogo ye mais den hinɛ min yɛrɛ b'a la kabako don dɛ i y'a faamuya ka se ka hali n m'a fɔ cɛya ko problème caman de bɛ bi dɔwɛrɛ foyi tɛ nin dɛ i b'a ye sisan den san 10 san 15 san 20 i b'a sɔrɔ cɛya ko problème b'a bɛɛ la dɔwɛrɛ foyi tɛ boloko joona de don i sigi y'a faamuya karamɔgɔkɛ ni den bolokora joona a bɛ kɛ sababu ye k'a bila jugujuga sugu bɛɛ la ni bi tilen tɛ k'a fɔ ko denkɛ bolokoli ko muso y'o ye ɲɛ na o tun tɛ kɛ dɛ o tɛ kɛ dɛ ayi i b'i boloko k'a ban pewu ba t'a dɔn min yɛrɛ don a t'a dɔn min yɛrɛ don et puis fana ni n ko sisan bolokoli yɛrɛ cogoya ni den wolodon o don o b'a sigi nɛgɛkɔrɔ o don karamɔgɔkɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tɛ foyi kun fɛ foyi i y'a faamuya n'i y'a mɛn n y'o f'i ye n'i bolokora don min na i b'i fara cɛw kan ko bɛɛ n'a kɔrɔ de don a bɛɛ n'a kɔrɔ mais ni den bolokora don min na n k'o don ka fara cɛw kan de o tɛ sa wa e yɛrɛ k'o lajɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ bolokoli yɛrɛ kɔnɔna na a bɛ nafa min se adamaden ma n'i sera a sa hakɛ ma a bɛ nafa ba de s'i ma i sigi y'a faamuya a fɔlɔfɔlɔ min ye i b'i ka ɲɛnɛmaya kɛ ni mɔgɔ mɔgɔ i bolokora san 15 san 14 han jalo i bɛ sa cɛ ko kun tɛ sɔrɔ awɔ i bɛ se ka san 100 kɛ i bɛ den wolo awɔ i y'o faamuya n m'a fɔ k'a den boloko k'a fɔ ko fɛn de don
k'a ma ko haramu don o tɛ dɛ ayi a n'o tɛ kelen ye n bɛ ka min fɔ adamaden yɛrɛ ka kɛnɛya yɛrɛ sɔrɔli ye karamɔgɔkɛ a bɛ zu ka kojugu n y'a f'i ye adamadenya tɛ don kelen ko ye o i y'a faamuya bana na ka lamɛn ka hakɛ to n bɛ min f'i ye cɛya bolokoli cogo ka ca a cogoya ka ca dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu bolo olu min na o bɛ kɛ o ala ka se kɔnɔ o bɛ kɛ an b'o ye i b'a sɔrɔ dugu kɔnɔ sisan ni mɔgɔ 100 bolo mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 i b'a sɔrɔ olu bɛ yen nɔ numukɛ b'a fɔ ko ninnu ta kɛ lokɔrɔlen o tun bɛ kɛ awɔ n yɛrɛ an ka filan groupe la an mɔgɔ 116 la mɔgɔ 3 de tun bɛ yen nɔ minnu mɔgɔ ma se minnu ma o de bolo olu bɛ na o ala ka se kɔnɔna ye i y'a faamuya bon n'i y'o yɛrɛ fana ye i b'a sɔrɔ o na an ta bɛɛ cogo kelen ala de b'a dɔn ne yɛrɛ ɲɛ o ye i b'a fɔ ko mɔgɔ de y'a kɛ a ye bɛn ka sɔrɔ a bɛ ten nɔ bon adamaden n y'o f'i ye ala ti fɛn kɛ gansan fɔlɔ cɛkɔrɔba fana u ti foyi ko kunfɛ n'i y'a mɛn bɛn minɛ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ a bɛ sɔrɔ yan ne bolokoli cogoyaw fɛ fɔlɔ parce que mɔgɔ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka min kɛ karamɔgɔkɛ i ni mɔgɔ ma bolo ka ɲɔgɔn fɛ a tɛ kɛlɛ ayi a tɛ kɛlɛ bon o cogo min na i den fɛnɛ b'o cogo kelen na o a mana kɛ cogo o cogo a kɛlɛ bɛ fɔ cogo dɔ la ka ban pewu tin mɔgɔ cɛ ka ban i y'o faamuya donc ka den fitinin boloko karamɔgɔkɛ tin t'a ni mɔgɔ ci cɛ n y'a f'i ye bolokoli don ye o waati tin dɔ bɛ yen nɔ a kan ka don adamaden na a n'a bɛ kɔgɔ ɲɔgɔn fɛ o tinw bɛ yen nɔ i y'a faamuya n y'o f'i ye cɛkɔrɔba min bɛ sigi mɔgɔw kɔrɔ n'a bɛ kuma aw fɛ karamɔgɔkɛ o tun bɛ jogo ɲuman dama dama a b'o de don denw na a jogo a bɛ n'a fɔra o waati la i bɛ sa n'a jogo ye o de la fɔlɔ k'a fɔ ko karisa i suɲɛli kɛ o tun ye kojuguba ye kojuguba n'a kɛra yɛrɛ n'a fɔra ko karisa suɲɛli kɛ a ko ko cogo di anw filan ka suɲɛli kɛ anw yɛrɛ filan a bɛ n'a fɔ yɛrɛ y'a kɛ a bɛ tɔɔrɔ kojugu o tun tɛ kɛ fɔlɔ o de kosɔn ka bolokoli so kɔnɔ a bɛ kalan o bɛɛ lajɛlen na i y'o faamuya donc jogo fɔlɔ karamɔgɔkɛ n'a kun fɔra ko karisa den ye den sɔrɔ mɔgɔ dɔ fɛ karisa ma furu yee i bɛ kojugu dɔn dɛ o tun ye kojuguba de ye kumajuguba bon parce que n'i y'o kɛ kaban i b'i yɛrɛ lamaloya k'i filanw lamaloya i filanw i ni fɛn o fɛn ye filan ye a ko c'est-à-dire a kuma bɛ fɔ aw bɛɛ de ma o la fɔlɔ ko ani sisan ko différence ba b'u cɛ parce que jogo sugu dɔ bɛ yen nɔ i b'a fɔ ne t'a kɛ parce que ni n y'a kɛ n bɛ malo cogo di ko n'a fɔra diɲɛ don o don ko karisa den ye suɲɛli kɛ fɔlɔ musokɔrɔba kɔlɔnda a tɛ se yen fiyewu jamajɛ yɔrɔ fɛn o fɛn a tɛ taa yen tuguni cɛkɔrɔba yɛrɛ tɛ se ka panto fiyewu k'e den ye nin kɛ mɛ bi dun den m'o kɛ an bɛ tila tuguni ka kabako don dɛ i y'a faamuya donc bolokoli so kɔnɔ kalanba de tun bɛ yen fɔlɔ ka se ka adamaden kisi ka bɔ jugujuguw ma i y'a faamuya o kɔfɛ fana n y'a f'i ye cogo min na dugu kokɔrɔ olu bɛ f'i ɲɛna a don n y'o f'i ye i bɛ fara cɛbakɔrɔw de kan o don fana o ye koba de ye o ye koba de ye ni mɔgɔ dugu kɔnɔ sisan ni a fɔra ko karisa y'a den bolo ko a kelen o kun tɛ kɛ ayi a kelen o kun tɛ kɛ dɛ n'i y'o kɛ i t'o se fila i y'a faamuya parce que dugu sɛgɛn bɛn de kan bɛn wala o kosi kun tɛ kɛ ko o ko n'i b'a kɛ dugutigi b'a kalama dugu kɔnɔ kafantanya den m'a bolo ko ayi o tɛ kɛ a bɛɛ bɛ kɛ dugutigi ka kuma de kɔnɔna na wala. Bɛlɛdugu Ablaye hakili la i ye belebelew fɔ wa an dalen b'a la a tɔ caman bɛ yen an ka waati ale tɛmɛna waati a minɛ nka yanni an ka kuma d'i ma an bɛ fɛ i ka kumakuncɛ kumaw i k'o ta k'a ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la
bɛlɛdugu n'a lamini bɛɛ lajɛlen u b'i lajɛ TV Sherif la sanfɛ sabula ani bɛlɛdugu ka caman min ɲɔgɔn ye u b'u ka nisɔndiyaw yira k'a fɔ ko bɛlɛdugu Ablaye u ka émission a tɛmɛna a diyar'u ye ani ka fara Ivoirien fana kan yen yɔrɔ ye i dɔnnen bɛ yen kosɛbɛ kosɛbɛ o la kumakuncɛ jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin mɔgɔw ma ani ladilikan min b'i bolo ka ɲɛsin u ma ka se ka ayiwa nin kɛnɛ kuncɛ ni o kuma ninnu ye. I y'o ɲininka o min na o diyara n ye min lamɛnbagaw fo ka an filɛbagaw fo jamana kɔnɔ jamana kɔ kan Jalo n bɛ bɛlɛdugu fo n bɛ bɛlɛdugu fo su ni tile tan ni foli min na Jalo min mɔgɔw fo ka kanu na jamana kɔnɔ jamana kɔ kan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo an badenw bɛ Abidjan n b'u fo ka Burukina fo ka Dakar fo ka Laginɛ fo kuma na sɔrɔ n bɛ kunda duuru mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ lajɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an ye Jalo n bɛ aw yɛrɛ fo n b'aw fo nin hakilila in Jalo Ala b'aw sara n bɛ aw fo dan tɛ foli min na ka télé baarakɛlaw fo su ni tile k'an ka karamɔgɔw fo n bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na Jalo n bɛ sirifɛkɛ fo n'o ye Ayidara n b'a fo a diinɛ a n'a ŋaniya la n b'a fo la k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye sijan bɛ Ala bolo Ala k'o d'a ma n b'o ɲini siri Ala fɛ Ala ka don ani juguw cɛ a ye min dɔn a tɛ minnu dɔn Jalo an bɛ dugawu kɛ jamana in Ala ka ɲɛmajɔ Ala ka ɲɛmajɔ an b'o ɲini siri Ala fɛ Jalo n bɛ jɔ yan nɔ ka yafa ɲini aw fɛ a n'u ce a ka baara la n b'aw fo assalamualaikum an karamɔgɔ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn i ka kɔnɔjɛlenya kuma min n'i y'a ta k'a ɲɛsin filɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma hakilila nafa min bɛ bolokoli la bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ a la ani fɔlɔ maakɔrɔw kun ka waleya kun ye min ye n'o ye ka denmisɛnninw bila fo k'a mɛn nafa minnu kun b'a la bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jakaw kun tɛ ka kɛ gansan n'an y'a lajɛ ka bi ta lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɔlɔ ta o de kun nafa kun ka bon kosɛbɛ o la an bɛ Ala deli Ala ka sigi wɛrɛ yira an na an n'i ka jɛ ka sigi masala wɛrɛ la min b'a to mɔgɔw bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ n balimaw an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na n'aw bɛ ka an danbe lajɛ an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye an karamɔgɔ n'u b'a fɔ a ma ko karamɔgɔ Ablaye Kulubali mais a dɔnnen bɛ kosɛbɛ ni bɛlɛdugu Ablaye ye a n'a kun bɛ ka jɛ ka kuma min kan o de kun ye nɛgɛkɔrɔsigi ye fɔlɔ a kun bɛ kɛ cogoya min na a da sera a ma ani bi ta bɛ cogoya min na ani kɔlɔlɔ minnu b'a la n'a kɛra denmisɛnninya kɔnɔna na a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma nin bɛɛ lajɛlen kun ye min ye siraw ninnu min ni an y'u bila an ka segin u kan waasa maaw ka se ka kɛnɛya sɔrɔ waasa maaw ka se ka u danbe dɔn waasa maaw ka se ka faamuya sɔrɔ sabula nin kuma ninnu TV Sherif la y'a laɲini pour que mɔgɔw ka se ka kunu k'u ɲɛ yɛlɛ an taara ka kɔrɔlen minnu to an ka segin u ma maa caman bɛ yen n'i k'u ma ko kɔrɔlen a hakili bɛ jigin boliko ni fɛnw na k'a sɔrɔ o tɛ an ka laadala ko baden de tun bɛ yen min ni an ka silamɛya bɛ taa nka a bɛɛ taara k'a bɛɛ lagosi k'a bɛɛ bila kɛrɛfɛ an bolila min kɔ o ma foyi se an ma ni kɔlɔlɔ tɛ a ma foyi se an ma ni banajugu tɛ a ma foyi se an ma ni lagosili ni si dɔgɔya tɛ o la an bɛ s'u ma u ka se ka mɔgɔw lafaamuya o la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu ni an danbe tɛ fo aw kɔ ka Ala deli Ala ka sigi wɛrɛ yira an na k'an bɛn waati wɛrɛ aw ni ce aw ni baraji